Horonya jabrani swandi bache muso demsen ani mabakoro mali kono mali koka fuli ani tandu ni watina ambi anyeshin au brajile ma au manake fan o fanfe kirawni nabijma uchenta ba sidna shekmar sidu kulubali faruku ayatullahi fi dini alaka danaya jumba bi dugukulo sanfe dine khalifa ni watina fulibedi ani aka dimaya fana brajile ma ko u brajile ka o bismillah anga bi sibirido bomanaga kunafoni keneka anglina islamia kalunani na kilimwa ani kelina baglinza kamina ni binani sabakraka hijra sanjatila anduna kilimwa flashula o kelim fana bena novembre kalo kilimwa ani wulufla ma samba fla ani samgani kele bi kunafunu bina kuma ikmadin islamia konona kunafunu kan katase jamana konona kunafunu ma hakaja jamana ko kan kunafunu fana bi yano ola au brajile ka au bismillah o kunafunu keneka son amina u fese au ye kilingile ala ye talikokow fana bonya kunu juma ka bɛ silamɛya kalo naani na tile 20 ma ba kelen san kɛmɛ naani bi naani saba kira ka hijira san jacila novembre kalo tile 26 san 2000 ani san 21 ni kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛta ba Seydina Shekmar Sidu Kulubali Faruku kɛlen ka wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya u ka sigida la watalakoni alamunu cɛni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ brajile bola ka se kana ni wajulu kɛnɛ seereya a bonya ni a hɔrɔmɔw kosɔn ani ka se ka u ka diinɛ faamu minɛ ka bɔ belebele yɔrɔbaw Mamadu dini jelen bi ale de la bi na ale de b'a di bi na ti siran jalakiliba ka jalakili ɲɛ ala sɔnna belebele yɛrɛ bisimilalen kɔfɛ wajulu kɛnɛ ka bonya ani karama ni nisɔndiya ni farifoni kɔnɔna na sa u sɔrɔla ka kumaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka di kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛtaba Faruku ma o la talikoko bɛɛ lajɛlen ni min ka kan belebele a ye o lase u ma o jumasina yogo bi walawalali kɛ an ye a ko tɔ la Elhaj Shekmar Seydou Kulibali révolution ikmaldini islamia dajuru samaba silamɛya futune yele ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna la a ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnɛmaya taliko dugukolo sanfɛ Bamako sigida 4nan kɔnɔna la ka bɛn juma novembre kalo tile 26 ma san 2021 maaw kɔni bɔra ka se ka na ni wajulu kɛnɛ in seereya cɛw ani musow la denmisɛnw ani maakɔrɔw dugutigiw diinɛ ɲɛmaw ka fara taliko maaba kelen bɛɛ lajɛlen kan ni wajulu in tun laɲinina bukumla duba fɛ talikokaw fɛ ka se ka kɛ hinɛ ɲini ani yafa ɲini ani duwawu ka ɲɛsin u ka cɛkɔrɔba fure ma ni o ye Buwa Umar Bokum ye Buwa Umar Bokum an kanuɲɔgɔn ani an jɛɲɔgɔn ala ka diinɛ sira kan Mahamadu Bokum ale wolofa do Mahamadu Bokum yɛrɛ ikmaldini islamia borofara min bɛ taliko o maa ɲɛmaaba do o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ikmaldini kɔnɔna la maa bisimilala minnu bɛ yen olu fana ka cɛ gɛlɛn dɔ fana do Faruku ka kalandenw bilara ɲɛ nɛgɛ kaɲa 22 sanga 30 waatiw la Usaz Moktar Berti o bisimilalen kɔfɛ ni bonya ani karama ye waati min na maaw ye kuma ta ikmaldini islamia kalandenw na ka maaw hakili lajigi kabila ani bada a sɔrɔ cogo ani a dilan cogo kelen bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ sa Berti sɔrɔla ka kuma ta a kelen kɔfɛ ka Faruku ka darura lase ani ka foli ɲɛsin bɛɛ ma a ye maaw wele ka na silamɛya baara kɛcogo ɲuman ma nɛgɛ kaɲa 23 sanga 30 waatiw Seifulahi ala ka ambassadeur dugukolo sanfɛ ala bɛnnen nisɔndiyalen ka fara a ka denbaya bɛɛ kan u donna kɛnɛ kɔnɔna la Faruku bisimilalen kɔfɛ fana dugutigiw diinɛ ɲɛmaw olu bɔra ka na foli kɛ ani ka nako ɲuman foli ka o ɲɛsin Faruku ma a kɛlen kɔfɛ ka bɛɛ lamɛn sa a ye kuma ta a kɛlen kɔfɛ ka kuma ta waati min na bɛɛ folen kɔfɛ fana a ye Alahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ tiɲɛ lase ala ka jɔnw ma hinɛ se kɛli su ye kuranɛ yɛrɛ de y'a zu ka k'a kan ni garanti dili ye an ma k'a fɔ an ka silamɛsuw sani n'an janburu la k'u hinɛ lase an bɛ hinɛ lase min kɛ u ye k'a hinɛ b'u sɔrɔ muru aya caman na kuranɛ kɔnɔ min di fɔ k'a ban
kila ka di sa chama na kishin nama bama min di jate ka ba ani kira yere ka lahana ya chama na min be ya sabati ka fu hina na sin shui na kira chiye ka siga tama a hina baso tari ma fo shui na murunya ya min da yi ni dallu jili kama suratu yasin de a aya tani fulana muru ma kiri jikin na kada munga kuma kun so ko ni ke wuyin da shi domine na ma fula bi kile gaila muru ma bi femi na ni ya do ina kili sigi soro ala ebe ka tayi na mina iba yoro do muru ma nganji bi se ke boy ka sira done kawa abada sabi ku na yoro minga ibi yendo mi fe ka mvo sinama ya bara muru ni ya do ala ibi sabati ajarawo ibi sabati akoyarawo ibi sabati sabu ya do ka do ala tarima fa muru nisoja damata da ka fo amiga ka bara inge amiso kadanai tumadona ma niso kaduni fe ko ye iba sura ala kula dalu taala tarima fo mana ka do islama ya siraka avle ni bara minna ni ala yere ka fone bi sabora ya hakili sinai nanya ke ko ale ala ba mine wa ba hinasi mura tutu mo kada silameka dalu obinyi ala ko chuko didela na soro no lakaba hakin latige soro la muru ayan tando aka shula ni ka masara muru asebe bana jigiya foita bulubni faye emi to akofe wuri bani doda akala ko shudo ka nyinuko akala ka shudo ka jambula muru su misali bede iba fo mba fo dungodo chukumina iba fo ni maka ma welena gendarmerie la wala ma police la wala ma tribunal la nika ma welena famasona muru emi welena fangana ijigi e joni ikomogo wuli balite ijigi somogo de munga soluka ni deme ibi problem na ka se ka nogoya ni tekune do e ka bo tekuna ni tekune nteyere mure ka se ka bo tega were kono o chugo jerebu ni ma sara ayere jigi ya ko mogo de muru ka nyuma ya ka ni ala che usekola na ya sora bi here de la aka here ka jidi na ti here la here du tarana bla here la tarima fa ula kana nyina ka shuko jango bange basu ibange basale muro kasore yi sebeke anyina mai na saraki tu akana kinyina ko ya ga aka bani kada la muro ala kira ba fonye bukhari binani hadisi ni do dola sahaba dola na kira nyininga kishin nama baba ako kirama yala muhammadu ne kele kofe kenze ko beke mbange ba fly duga yalla wala ma dugo de nyala o ba fa mo fotuko mina ñu la do nzeko la nyenze ko beku yi ñu bonye fo bonye keve nzela foka tase ufatulima ufatule kofe uga aka tobe ngana wa wala ba umundi muru kira ka sahaba ina na nyini nganna Allah me kira bina jabi min voy kira ko ci do dere ise beke bange ba fla nyina mai iye nyuma ya beku yi iye dugo de ya shifa ya beku yi foka tasi usalima me ka do usale kofe otu ka ka bane yi kada ku ka ka bi continue u ka ka do bi continue yi ka saya kofe wo tabinga bika foka tasi yara salima ay kira nyininga ko hake uye jumeni wala faruku kira ko ka dugo ku kala ya fadili uye ku hina lase la hala ya ula ise ko bela usara ka balma mununto
ani tenu ni janyogo minnu to k'olu bonya i b'a fɔ i ko u yɛrɛ ɲɛnama bonya cogo min na kira ko nin ye bangebaa salen kɛ hakɛ ye den kan wa k'o tɛ bin ka bɔ i kan tant que i yɛrɛ ma sa ala kɛra de ye nin fɔ kisi nama ba ma o la n'i y'a lajɛ den caman bololankolon bɔlen don ale yɛrɛ bolo ko a ɲɔgɔn dogo o den dɛ k'a sɔrɔ danga den don ka da nin yɔrɔ in faamu cɛjugu kan e y'i se bɛɛ kɛ i bangebaa ɲɛnama ye i y'a bonya i y'a gasi sigi i ye hɛrɛ bɛɛ k'a ye i donna ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ i seko la mɛ a sara dɔrɔn e ɲinɛn'a kɔ dugawu ti k'a ye saraka ti bɔ a ye ala ti yafa deli a ye i mago foyi t'a la hali hakili ti jigin a la mɔrɔ kama hali n'i se bɛɛ k'a ɲɛnama ye n'i sar'o kan i bɛ sa dangadenya kɔnɔ ala kɛra de ko ten kisi nama ban o la y'a janto a la ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka kuncɛ ka bɛn nɛgɛ kaɲa gale waati ma 1h du matin ni duwawu kolo gɛlɛnw kɛli ye alimamiw fɛ ani maa caman kɛli la ka layidu ta ka fara ikmadini islamiya jɛdenw kan an bɛ duwawu de kɛ ala ka nin kɛnɛ in sigi caman nɔgɔya an ye alhamdulillah an bɛ belebele fo ka deli ala fɛ si kuntalajan hɛrɛma ala k'o kalifa ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na an bɛ tɛmɛ ni jamana kɔnɔna kunnafoniw ye minisiriw ka laadala lajɛrɛ senfɛ arabado faamaso la kuluba fɛn min ye u ye sariya sen dɔ kɔni sigi sen kan min ni o bi walawalali kɛ an ka kalafiliko o koɲɛw na i n'a fɔ a ma dogo waati tɛmɛnenw na a yirala k'a fɔ sigikafɔw senfɛ k'a fɔ ko ka kulu dɔ sigi min ni u ka baaraw bɛna ɲɛsin kalafiliko labɛnni ma kalafiliko a kana gulo fɛn wɛrɛ la ni o kulu kɛrɛnkɛrɛnlen ka kow tɛ ala sɔnna a kulu sigilen kɔfɛ minisiriw ka lajɛrɛ kɔni senfɛ u ye sɔnni sigi a kan ka tila ka yamaruya di u ka se ka u ka baaraw daminɛ hali sisan o jumasina yogo ale bi a ko tɔ ɲɛfɔ ka kɛɲɛ kɛ ni minisiriw ka lajɛrɛ ye araba tɛmɛnen novembre kalo tile 24 san 2021 conseil des ministres kɔni ye sariya sen dɔ kɔni ta sariya sen min ni a bi tali kɛ kalafili ko ɲɛw olu kɔni na ka kɛɲɛ kɛ ni minisiri ye min ka baara ɲɛsin bɛ an ka cakɛbonda baw olu kɔlɔsili ma ani yɛlɛma baw olu waliyali politiki ko binakun kan minisiri ɲɛma ale tɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres u ye ni sariya sen o kɔni ta an ka kalafili ko ɲɛw olu bi se ɲɛnɛbɔ cogoya min na k'a sɔrɔ mankan foyi o kɔni ma kɛ a la ka kɛɲɛ kɛ ni minisiri délégué ka gafe yirali ye conseil des ministres cɛdenw na a ye walawalali caman kɛ minnu sen fɛ fɛlɛ ni dabali minnu bɛ ka anw ka kalafili labɛn ni waati in na cakɛbonda caman olu sen bi a la misaliyala cour constitutionnelle o da bɛ kalafiliko kuma la fɛn min ye kalafili ko ɲɛ ɲɛnɛbɔbaw ye commission électorale maw olu da bi a la ministère de l'administration territoriale maw olu da bi a la kumaw la cour suprême yɛrɛ maw da bi a la ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ mafiyɛn caman o bi sɔrɔ anw ka kalafiliko la wa o mafiyɛn ninnu de bɛna kɛ sababu ye kumaw la ka se ka na ni kalafili mankan ye sanga a n'a ka waati bɛɛ kabini kalafiliko kuma daminɛra an ka jamana kɔnɔna la san 1992 kana bila bi la waati bɛɛ mankan bɛ yen gouvernement ka plan d'action min yirala CNT maaw la wa ni CNT maa fanba bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna a ma uti kalo san 2021 o plan d'action in kɔnɔna la organe unique de gestion des élections ni o ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigili ye kalafili koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma wa ko o kuma min filɛ nin ye o mana waati la tɛmɛ fanga maa ɲɛmaw da o kɔrɔfɔ in nara an ka sigikafɔba caman sen fɛ sigikafɔ dɔ kɛra a fɔra min ma ko forum hakili jagabɔ kɛnɛ tun don nin kuma fɔra o kɛnɛ kan dialogue national inclusive fɛnɛ kɛra san 2019 a kuma fɔra o kɛnɛ kan wa jɛrɛ dɔ fɛnɛ kɛra tuguni a bɛ fɔ min ma ko symposium sur le processus électoral nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen
degina k'a fɔ olu kɛnɛ kan wa o kumaw lawaleyatɔ o de filɛ nin ye ka kɛɲɛ kɛ ni kalafili kulu ye tɔgɔ kura min dira a ma o de ye autorité indépendante de gestion des élections kulu du minnu ni u ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ u yɛrɛ bolo wa u ka ca ɲɛsinin don kalafili labɛnw ma Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa ni olu ye jaabi min di o jaabi in de o bɛna minɛ ka baara kɛ ni a ye u nana ni yɛlɛma suguya caman ye o yɛlɛmaw la i b'a ye k'a fɔ u ka cidenw olu bɛna taa fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ kalafili waati olu kɔni na wa n'i ye wasaden kalafili fɛnɛ ta k'a lajɛ fɛn dɔ bɛna sigi sen kan an ko min ma circonscription électorale ni o ye tɔgɔ sɛbɛn gafe dɔw ye o cogo kelen fana kɔni don an ka marabolo ani district de Bamako kɔnɔna la jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ hali minnu bɛ jamana kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka baara kɛcogo olu bɛna yɛlɛma wa ni waati in fɛnɛ la u bɛna fɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan parrain ko kuma ninnu ko o don wasadenya o hukumu kɔnɔna la wa u bɛna fɛn caman fana sigi sen kan minnu ni u ka ca kosɛbɛ mɛ kun foyi ti a la pour ka se ka kalafili baaraw labɛn i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na conseil des ministres min kɛra ni sariya in kɔni tara o sen fɛ wa jateminɛw y'a yira k'a fɔ ni nin baara in sera ka sigi sen kan autorité indépendante de gestion électorale a bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ kalafili ko ɲɛɲɛnɛbɔ kuluw la a bɛna kɛ sababu ye ka ladiriya ka o sabati a bɛna kɛ sababu ye ka pɛtɛ ni ŋunuŋunukow ka o bɔ anw ka kalafili ko ɲɛw la minisiri ɲɛma Shogɛl Kokala Mayiga a ka délégué o de ye nin kɔrɔfɔ ninnu bɔ ka bin wa an bɛ waati min na i ko bi kalafili ko ɲɛw malidenw bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka i jilaja u tɔgɔ ka ye nin kalafili gafe ninnu na ni i si ye san 18 sɔrɔ wa faso jɔ o sira dɔ kɔni ye kalafili ye dɛ kalafili tɛ taa ni gafe minnu tɛ an ka ɲi ka olu ɲini kabini sisan pour ka se k'o kɛ an ka kɛlɛkɛ bere ye maa kana na maa sugandi an nɔ la an ka lakali karamɔgɔw ka lafasalitɔn min bi wele ko synergie ale fana ye lajɛrɛ belebele kɛ ni a nɔfɛma bɛɛ lajɛlen ye Bamako ni walikelen Mali tongo naani bɛɛ lajɛlen fɛ munna ka se ka masɛlɛya lakɔli karamɔgɔw ka sariya sen min ni a bi wele ko article 39 i n'a fɔ a ma dogo kibaru la cogoya min na waati tɛmɛlen na baarabilabaw olu kɛra munna hali sisan sariya sen a bi se lawaleya cogo min na an ka jamana faamaw fɛ lajɛrɛ in kun tun ye munna hali sisan ka se ka ɲɛfɔli kɛ u bɛɛ lajɛlen ye baara ninnu cogoya la u bɛ yɔrɔ minnu na ani hali sisan fɛn min ye sariya sen yɛrɛ a baaraw bi cogoya minnu na ka se ka o ɲɛfɔ bɛɛ hali sisan o jumasina yugu b'a ko tɔ ɲɛfɔ lakɔli karamɔgɔw ka lafasalitɔnw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba synergie maaw ye lajɛrɛba dɔ kɛ alamusa novembre kalo tile 25 san 2021 Mali dugukolo fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ laɲini min tun bɛ nin lajɛrɛba in na o de tun ye sanfɛmaaw ka gɛrɛ dugumamaaw la cogo min ka se ka na kunnafoniyaw di u ma ani ka se ka dugumamaaw ka olu hakilinaw ɲini baara minnu bi senna nin waati in na lafasalitɔn ma ɲɛmaaw olu kɔni fɛ ni assemblée générale minnu kɔni kɛlen filɛ nin ye a kɛra Mali tongo naani bɛɛ lajɛlen fɛ marabolo région kɔnɔna la cercle kɔnɔna la arrondissement kɔnɔna la commune kɔnɔna la bɛɛ ye i fɛla kɔni fɔ article 39 ko kunkanko kibaruyaw kan walima giri unifié ko kunkanko kibaruyaw olu kɔni kan ka kɛɲɛ ni lajɛrɛba ninnu kɔni ye i b'a ye k'a fɔ lakɔli karamɔgɔ fanba bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ article 39 lawaleyali o de bɛ nafa se olu ma kɛrɛnkɛrɛnna Kati ani Welesebugu la ka tɛmɛ commune kelen bɛɛ lajɛlen fɛ Bamako kɔnɔna la yan nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ Tɔnbuktu Kɛɲɛba Kita ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ bi article 39 lawaleyali o bɛ olu de nafa ka kɛɲɛ ni synergie ka kumalasila ye Katikaw fɛ Amadu Traoré condition minnu ni o ye fɛlɛ ni dabali minnu sigira sen kan giri unifié ko kuma la faso gouvernement fɛ ko o kɔni tɛ nafa foyi lase lakɔli karamɔgɔw olu ma wa ko giri unifié ko kuma min bɛ ka fɔ nin ye ko tiɲɛ foyi tɛ a la ka kɛɲɛ ni lahalaya in ye anw ka jamana kɔnɔna la bi lakɔli karamɔgɔw u ka kɛlɛkɛcɛw ni o ye u ka tɔndenw ye u y'a ɲini sanfɛmaaw fɛ u ka wajibiya gouvernement kan article 39 ka se ka lawaleya cogoya min kɔni na wa Amadu Traoré hali bi Katikaw fɛ yen nɔ a y'a yira ni gouvernement tora a nɔ ka siga foyi kɔni tɛ min na
donna nataw la wulikajɔ baw olu bɛna boloda ni foyi ma kɛ wa baara bila o yɛrɛ fana bi sɔn ka ye a la o cogoya kelen fana kɔni don u ye wele bila denmansaw ma u ka u sen don ka kow ɲɛɲini ka kow dɔn pour gouvernement bi se l'article 39 lawaleya lakɔli karamɔgɔw olu kun cogoya min na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw ka lettre circulaire numéro 22 o kɔnɔna la synergie maaw kɔni y'a yira bɔlɔlɔ siraw fɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ni lajɛrɛba ninnu ka kɛ ka bɛn alamusa novembre kalo tile 25 tɛmɛnen ma nɛgɛ kaɲa 8 ale waatiw kɔni na sani ni lajɛrɛba ninnu cɛ lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔn synergie kuma lasela Usman Almudu ale tun ye lase kɛ k'a fɔ kun foyi tɛ ni lajɛrɛba ninnu na fo ka se ka fiɲɛ kura ani dayɛlɛni kura ka o di kɛlɛ kura ma kɛlɛ min ni ekɔli karamɔgɔw bɛna a ta ka ɲɛsin Mali waati latɛmɛ fanga ɲɛmaaw ma fo ka taa fɔ ko u ka laɲini sabatira ka maaw hakili lajigi k'a fɔ kabini colonel Asimi Goïta juillet kalo tile 16 san 2021 a ye harmonisation de grid sariya sen bolonɔ bila o kɔni kɛra juru kun samali de ye nin waati in na gouvernement ani lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ juillet kalo tile gale i b'a ye k'a fɔ a yirala k'a fɔ 100 sarala 15 gɔri 17 o bi fara baarakɛla bɛɛ lajɛlen kɔni kun UNTM olu ka laɲini okumu kɔnɔna la o sariya kelen dun b'a fɔ n'i ye dɔ di duba kɔnɔdenw ma i ka dɔ di duncini kɔnɔden kelen bɛɛ lajɛlen ma bi yali anw ka kalanko bɛna to ni cogo in na wa ka maaw hakili lajigi n'i ye article 39 sariya sen ta k'a lajɛ a b'a fɔ kuma o kuma n'i ye dɔ di statut général denw ma o waati kelen fana la i ye min di olu ma o kelen fana bɛ di statut autonome denw ma lakɔli karamɔgɔw ka l'article 39 bɛ o de fɔ nga gouvernement kɔni ye fɛn caman kɛ lakɔli karamɔgɔw olu ka fanfɛla la pour an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna la o dɔ bɛ tali kɛ u ye musaka dɔw fɔ lakɔli karamɔgɔw ɲɛnɛ nka lakɔli karamɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ pɛtu olu mago bɛ min na o de ye l'article 39 in ka appliquer wa i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya min na bi wele bilalen don maliden kelen bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour an ka kalanko ka se ka bɔ ni tipi tapa ninnu kɔnɔna la san waati bɛɛ lajɛlen an bɛ taa an ka jamana camancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala bajangarakaw fɛ yen nɔ araba novembre kalo tile 24 fɛn min ye jatigɛ wale tigilamɔgɔw ye sa u ye jatigɛ wale dɔ kɛ ka ɲɛsin bajangarakaw ma min ni a kɛra sababu ye maa 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu kɔni ni tora a la hali sisan u ɲɛfɔliw bɛ kɛ an ye o jumasina jugu fɛ a ko fana na araba novembre kalo tile 24 ka dugu jɛ alamusa novembre kalo tile 25 la nɛgɛ kaɲa 22 ale waatiw kɔni na banbaci wale tigilamaw dɔw kɔni ye atakema kɛ bajangara ale dugukolo o sanfɛ gouverneur ale yɛrɛ ɲɛkun kilenna la ten teku mobili jɔyɔrɔ o masurunyala bajangarakaw fɛ Mali ale cɛmancɛya bolo kɔni fɛ ka kɛɲɛ kɛ ni kunnafoniya sɔrɔlenw kɔni ye maa 4 olu de bɔnɛla u nina an bɛ waati min na iko bi wa i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɔnɛla u nina a bɛɛ lajɛlen ye cɛw ye boucher kelen o bi a la chauffeur kelen o bi a la ka fara a ka apprentiw kan ani fo ka taa se jagokɛla dɔ o kɔni ma an bɛ waati min na iko bi ni maa kofɔlen minnu bɔnɛla u nina u bugunatigɛ sɛbɛn ma to ka dɔ fiyewu fo dugu jɛlen kɔfɛ ani waati min na magasinw olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jini na ni waati in na minɛn caman baarakɛ minɛnw na olu fana sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna ni banbaci wale tigilama ninnu fɛ minnu kɛra sababu ye ka ni wulikajɔ in kɛ bajangara ale dugukolo o sanfɛ ka kɛ ni bajangara ɲɛmaw ka kɔrɔfɔw ye waati min na sigi ka fɔ baw olu bɛ senna pour ka se ka maaw bila maa minnu tara otage la nin ye a dɔgɔkun 2 ye mobili kɔnɔna la bajangara ani bankas ni ɲɔgɔn cɛ maa dɔw minnu t'i fɛ bɛn yɛrɛ kuma ka fɔ fiyewu dugukolo sanfɛ olu dɔw de kɛlen filɛ nin ye ka na o sigi ka fɔ ba in ka o don galama la ni nin ataki o kɔni
kɛli ye wa taasibila o bi kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu bɔnɛla u ni na. Wele bɛ bila waati la tɛmɛ fanga ɲɛmaaw ma hali n'a sɔrɔ u bi ca la u ka dɔ fara a kan. Mali cɛmancɛ bolo kɛlen don bi n t'a sidɔn ye don o don dɔgɔnɔdugu minnu bɛ yen olu kɔni b'a la ka laburuja sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na. An bɛ dugawu de kɛ Mali ye Ala ka basigi don a kɔnɔna la. Sɔli ala rasuli. Nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔkan kunnafoniyaw lasɔrɔ bi ja sɔrɔlenw de filɛ. Algérie jamana kɔnɔna la marabolo kalafili baaraw fana kɔni bɛ sigi sen kan ni waati in na. Jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune ale min sigira san 2019 a b'a la ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɔni sigi sen kan ni waati in na pour gɛlɛya minnu bɛ ka olu wuli ka bɔ yen ka maaw hakili lajigi k'a fɔ wasaden kalafili min kɛra juin kalo tɛmɛnen maaw kɔni ma sɔn ka u sen don o la wa a bɛ fɔ fɛn min ma ko sariya sun yɛlɛmali novembre kalo san 2020 maaw fana ma sɔn ka u sen don o ko kofɔlen ninnu na. Ɲininkali minnu b'a la ka kɛ sisan mun de la ni marabolo kalafili ninnu b'a la ka kɛ ni waati in na k'a sɔrɔ u ka waatiw ma se fɔlɔ. Kun foyi ti o la n'a ma ɲa k'a fɔ jamana sariya sunba de yɛlɛmara o b'a wajibiya kalafiliw fana ka yɛlɛma i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na. A bɛ fɔ yɔrɔ min ma Assemblée populaire communale APC olu ka mandat ka fara Assemblée populaire de wulila kan olu fana ka mandat o tun ka ɲi ka ban novembre kalo san 2022 nata in na. Nka n'i y'a ye Abdelmajid Tebboune ye nin kɛ nin cogoya in na jamana sariya sunba yɛlɛmali bɛ a wajibiya. Nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye wasaden bulonw ye Algérie ale jamana kɔni kɔnɔna la. N'i ye kow ta k'a lajɛ nin waati in na nin marabolo kalafili min filɛ ka kɛ nin ye a nafa kɔni ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sabu kɛ Conseil de la Nation maa 96 olu bɛ sugandi nin sen fɛ. O kɔfɛ Chambre haute du Parlement olu fana ye wasaden bulon ye olu bɛ sugandi. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maa 46 dɔw fana bɛ yen olu fana minnu ka ɲi ka sugandi jamana ɲɛmaa fɛ. O baara bɛɛ lajɛlen bi kɛ nin waati ninnu kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ wasadenw kɔni ka ɲi ka wuli ka jɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ ka cogoya kelen fana don kalafililaw olu ka ɲi ka u sen bɔ u kɔnɔ kɔrɔ ka se ka taa kalafili baaraw kɛ i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya minnu na. Burkina Faso jamana ɲɛma Roch-Marc Christian Kabore a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma jɔnɛ wa a ye layidu di k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabaliw bɛna sigi sen kan nin waati in na ka ɲɛsin bamaci wale kɛlɛli ma. Burkina Faso ale jamana kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ Inata ale atakema kɛra sababu ye ka maa 50 ani maa 7 ka olu kɔni bɔnɛ u ni na an ka gendarmew na Burkina Faso jamana kɔni kɔnɔna la. Burkina Faso jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ n'i ye Inata ataki lajɛ min kɛra novembre kalo tile 14 bamaci wale kulu dɔw fɛ ni ɲɔgɔnna kɔni tun ma den ka kɛ kabini bamaci wale tigilamaw ye nali daminɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni ma. Nin bɛ kɛ sababu ye sa maa 2000 olu de bɔnɛra u ni na bamaci wale tigilamaw fɛ. Maa 1,000,000 ani gɔri 4 olu fana kɔni bɔra u nɔ la kabini san 2015. Hali bi Burkina Faso jamana ɲɛmaa b'a yira k'a fɔ ataki dɔ fɛnɛ kɛra Fube novembre kalo tile 19 tɛmɛnen min sen fɛ maa 19 olu bɔnɛra u ni na gendarmew fɛnɛ ye maa 9 ye. O cogo kelen fana don araba tɛmɛnen dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ tiwukaw fɛ maa dɔw fana olu fana kɔni bɔnɛla u ni na finitigiw olu fana kɔni na. Jamana ɲɛmaa Roch-Marc Christian Kabore y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli minnu bolodala olu baaraw bi ban tarata nata ni o banna a ye layidu ta k'a fɔ kiiri bɛna dayɛlɛ maa bɛ k'a fɔ ni i sen yera ko la siga foyi kɔni tɛ min na i bɛ jɔ kiiri tigɛlamaw ɲɛfɛ. Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye confirmation di k'a fɔ ale yɛrɛ bɛna i janto kɛlɛkɛcɛw ka fɛn caman na. A bɛ tile damadama bɔ bi nin waati in na kabini Inata jadi kɛra nisɔgoya taama ɲɔ ɲɛlen don pour ka se ka jamana ɲɛmaa ka baara bila cogoya min na. Nin nisɔgoya taama ninnu kɔni kɛra sababu ye nin waati in kɔni na ka se ka maaw lakunu ka bɔ sunɔgɔ la Burkina Faso jamana kɔnɔna la.
An bi nɔnkɔn kari kɛ ka don Ethiopie ale jamana kɔnɔna la. Abiy Ahmed, Ethiopie minisiri ɲɛmaa tun ye lase kɛ k'a fɔ a bɛna vɛsi ba ninnu ni forokiya ba ninnu bɔ ka kɛlɛkɛcɛ fini don ni o ye soldasiya fini ye ka taa kuwa da banbaci wale tigilamaw kuwa la. Wa jafɔlɔ minnu kɔni yera siga foyi tɛ min na dɛ. Abiy Ahmed bɔlen kɔfɛ faba kɔnɔna la a yera marabolo kɔnɔna la, marabolo min ni an ko a ma ko afar a kɛn bɛ ka kɛlɛkɛcɛw ka fini don ka kuwa da rebel TPLF maw kuwa la ni waati na. Wa ni ja kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye dɛ, Abiy Ahmed yɛrɛ bi lase kɛ k'a fɔ a ye marabolo caman minɛ ni waati na banbaci wale tigilamaw bolo ka olu kɛ a ta ye. Abiy Ahmed ka kɔrɔfɔw la hali bi a y'a yira k'a fɔ u bɛ waati min na i ko bi u kɔni kɛn bɛ ka marabolo caman kɔni kɛ pasi ye. Jugu minnu tun bɛ yen u ye olu kɔni sɛbɛkɔrɔ laburuja. Wa n'i ye kɛlɛkɛcɛw ta k'a lajɛ u dilen don u ni ani u ka fɛn bɛɛ lajɛlen na pour jamana bi se kuma bɔ cogoya min kɔni na. A y'a yira k'a fɔ ni kɛlɛ ninnu yɛrɛ ɲɛmaaya bi ale bolo an bi waati min na i ko bi. Ahmed y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko bi marabolo dɔw bɛ yen nɔ u bɛna u kunda yen kan. Sifara marabolo, Burka marabolo u bɛna taa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ u ta ye. Wa u bɛna to senna fo ka taa fɔ ko Ethiopie fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔni minɛra ka kɛ u ta ye. Ka maaw hakili lajigi Octobre kalo laban tɛmɛnen in na banbaci wale tigilama TPLF maaw tun y'a yira k'a fɔ u ye dugu belebele fila minɛ. O duguw la Amarabi o la wa ko u fana ni Ethiopie faba Addis Abeba ko u ni o cɛ ka surun kosɛbɛ. Gouvernement kɔni tun y'a yira k'a fɔ o kɔrɔfɔ in tɛ tiɲɛ ye. Bi siga kɔni tɛ min na. Abiy Ahmed minisiri ɲɛmaa a fɛnɛ farala kɛlɛkɛcɛw kan. Cɛ don min si bɛ san 45 la. San 2020 waatiw la kɛlɛ belebele dɔ kɔni kɛra Armeni jamana ani Azerbaijan jamana ni ɲɔgɔn cɛ marabolo dɔ nɔfɛ, marabolo min n'an ko a ma ko Haut-Karabakh. An bi waati min na i ko bi Armeni minisiri ɲɛmaa Nikol Pashinyan ka fara Azerbaijan jamana ɲɛmaa kan ni o ye Ilham Aliyev ye. Olu kɔni ye sigikafɔba dɔ kɔni kɛ juma tɛmɛnen Rusikaw olu kɔni fɛ nin kɔni tɛ laada ye ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Kun foyi tɛ lajɛrɛ in na dɛ. Gɛlɛya minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka olu basigi o cogo kelen fana kɔni don u kɛn tɛ ka ɲɔgɔn faamuya ko minnu kɔni na ka se ka fɛɛlɛ ni dabaliw ɲini olu la. Sigikafɔba ninnu kɛlen kɔfɛ sigikafɔ minnu ni a ɲɛmaaya tun bɛ Rusi jamana ɲɛmaa bolo Vladimir Putin Sotshikaw olu kɔni fɛ ni maa ɲɛmaaba fila Armeni minisiri ɲɛmaa Azerbaijan jamana ɲɛmaa u bɛnna kan k'a fɔ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa u ka fɛɛlɛ ni dabaliw sigi sen kan u kana se ɲɔgɔn ma sira foyi fɛ. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ novembre kalo san 2020 kɛlɛminɛnw bilara ni jamana kofɔlen fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. U kɛlen kɔfɛ ka dɔgɔkun 6 kɛ kɛlɛ la, kɛlɛ min kɛra sababu ye ka maa 600 ani maa 500 ka olu kɔni bɔnɛ u ni na. Ka kɛɲɛ kɛ ni Rusi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ka kɔrɔfɔw ye ni jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen maa ɲɛmaaw fana bɛnna a kan k'a fɔ u ka musakaw la nɔgɔya taama sira fɛ ni o ye transportw ye, duguma sira fo ka taa se nɛgɛsiraw ma ni o ye chemin de fer ye. Wa a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ dɔgɔkun nataw kɔnɔna la u bɛna sigi tuguni pour ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na se u dan na. A bɛ tali kɛ maa 90 ani maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la minnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye asile ɲini olu bɔra Tripoli Maroc faaba kɔnɔna la alamusa tɛmɛnen pankurun fɛ u kun dalen don Rome kan Itali ale dugukolo kɔni sanfɛ. Nin bɛna kɛ taarɛ kɔni ye ka sabu kɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni bloquemalen tun don Marocukaw fɛ a bi san damadɔ kɔni bɔ san 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko. Maa kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye musow, cɛw ani denmisɛnninw olu
caman kɔni bi u la u bɔra libi jamana min ni basigibaliya ɲɔɲɛlen do ye an bi waati min na iko bi ni maa kofɔlen minnu filɛ u y'a yira k'a fɔ ni bingani waleya tɛ fila ye ani hali bi ni tɔɔrɔ dantɛmɛ wale ani a ɲɔgɔnna caman ka taa se kɛnɛya kow ma u ye olu kɔni ye u ɲɛ la o bɛɛ maa bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an bɛ waati min na iko bi a bɛ taa se maa 500 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma minnu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka bɔ libi ka taa itali fanfɛlaw kɔni na u dɛmɛnen do agence des nations unies maaw olu kɔni fɛ minnu ka ca ɲɛsinen do maa minnu bɔra u nɔ la olu ka koɲɛw olu kɔni ɲɛnɛbɔli kɔni ma wa an bɛ waati min na iko bi novembre kalo tile 4 tɛmɛnen diɲɛ seleke 4 tɔnba nations unies bolofara min filɛ nin ye maa 100 maa 72 u tun ye olu bɔ libi ka taa ni olu ye niger ale dugukolo kɔni sanfɛ ka kɛɲɛ kɛ ni u ka laɲini baaraw olu kɔni ye dɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ nin taali ninnu bɛ ka don okumu min kɔnɔna la o de ye buna adamadenya hakɛw olu bɛ se ka lafasa cogoya min na wa nin hakilina minnu kɔni filɛ nin ye siga foyi kɔni t'a la a bɛ tali kɛ maaw tako 5na o ɲɔgɔnna buɲɔgɔnko de la hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ muso denmisɛn mabakɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan kunnafoni minnu sɔrɔla ka jira aw la ni de bɛ dansigi kɛ olu la kiraw ni nabiɲumanw cɛntaba sedina shɔkumar sedu kulubali faruku ayatullahi fi dini foli bɛ di ani a bɔna bɛɛ lajɛlen ma ni sɛgɛn na ka u bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔ danti foli ani koɲuman dɔ min na ni waati na wajulu kɛnɛ belebele o labɛnw bi senna sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen nesco terrain sanfɛ sini karisa tɛnɛsu kalankɛnɛ bi sigi bako jikɔrɔ ni ale ndolanci kɛnɛba o sanfɛ tɛnɛ don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fitiri seli waatiw la silamɛya du ba kɔnɔ duwawu kalankɛnɛba o kɛnɛ kan inshallah taala an b'a deli ala fɛ yarabi ala ka baro bɛɛ lajɛlen latɛmɛ hɛrɛ ani badina i n'a fɔ an ye o fɔ aw ye waati tɛmɛnenw na cogo min na umul kayiri hɛrɛw ba umu kɔnɛ ale ka ziyara min ni a bɛ kɛ san o san inshallah taala ɲinɛnta ni o ye ziyara ba umu kɔnɛ 1443 2022 a baro bi senna sɔni dɛmɛ a baro bɛna na latɛmɛ waati minnu kɔnɔ na a bɛna na a pereperelatigɛw sɔrɔ a ka fiɲɛ siraw sanfɛ inshallah taala o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa siraw walimiraji ni o ye kira ka sanayɛlɛ n'a ka sura tama ye sa ni o ye arajaba kalo tile 27 su ye ni ala sɔnna ma révolution ekumadini islamiya bi don belebele in fana labɛnw na a bɛ ɲɛnamaya ni wajulu kɛnɛ sigili ye sufɛ dugu mana jɛ ka baro kuncɛ ni dugawu kalankɛnɛ ba sigili ye faruku yɛrɛ ka misiri belebele in kɔnɔ na ala ka fana jira an na révolution ekumadini islamiya muso denmisɛnninw ni o ye a jeune ye sa olu fana ka bureau sigili san 15 n'a nisɔndiya baro bɛ ka tendiruma ka gɛrɛ ni o y'u ka anniversaire 15e édition ye ni ala sɔnna ma a baro fana bɛna na latɛmɛ février kalo tile 12 san 2000 ani san 22 kɔnɔna na a kɛnɛ fila bɛɛ lajɛlen kuntigiya bɛ kiraw ni nabiɲumanw cɛntaba sedina shɔkumar sedu kulubali faruku yɛrɛ bolo wulada kɛnɛ o bɛ sigi sufɛ kɛnɛ ka tila ka o sigi ko kura ala ka baro bɛɛ lajɛlen fana ɲɛ ka di an ma kira bonya n'an karamɔgɔ faruku n'a bɔnasɔnɔ barika kosɔn sɔli ala rasuli nin de fana bɛ kɛ sababu ye an bɛ dansigi kɛ bi su in na kibaru la hamadila ala fɛ an ka jamana ala ka kolo suma ka ɲama jɔ ala k'o kɛ ni a ka ala se ni an karamɔgɔ faruku n'a bɔnasɔnɔ barika ye sɔli ala muhamadu